sirifi wayo Haidara sirifu بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي قيل في حقه وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لتيفي لجبو أمبو بلجن فون إسلاميك فولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. على كلا محمد صلى الله عليه وآله وسلم على بافو عليك حكلا قرآن كنوكو أشيرا كان دانفن بلجلين ما كهينة كسي دانفن بلجلين kama naka nalisan yelma wati usira slame bela jinin bika ni sodiya yira ni alakira kan naliye bebi take nika chugoyawe koso anga slame tommi mi jamana yin kona no jamaa umma islamiyai ni oye ambalma flawye uluma toko mauludu kula ambado ni dine ko fo jamana yin kono akagele ka dine kuma fo jamana yin kono ki damasi flawma oye mauludu kene basigi senga ablara hukmu min kono nyina oye basigi ya fanyogoma anika balo nyogoma ani ben Ankaramo Elhaj Adama Bokum ay min soro karasi amma kenena flaka ani bamanankana anga odolame alhamdulillah rabbil alamin en jetti Allah e hebde hawritinde do hono ndedo hitande 2017 2018 mawludu mudum en kebi en garti e mudum en jettiri dum Allah sanne sanne en bi'i du fa hande en jetti sakiraabe gidirabe teddube tawabe le kawritangal e fuddirgol meden e kananke laamiɗo leydi ndi fu o ɗum woni Elhaji Aboubacar Keita en barkini o sanne sanne en barkini gouvernement makko fof en jowti ɗum en fa sanne en jowti ɗo sanne sanne maire commune 5 mawɗo muɗum ko kañum o watara e jama muɗum teddengal muɓɓen e yamirore muɓɓen gonɗen ɗo eɗen jooɗi en barkini ɗum teddengal kañum e giɗɗudu mo gaɗani en en jetti do sanne sanne e mawbe modi baabe meden mobbo maliki en e jama mubben en jetti do sanne sanne e ko e baale capande joyi e tati dum woni ko nodduden do nenno ko e baale de kany en ngari do jodi wana yimbe fu biiden ngara wo baale de gollideten den biiden ngara nenno de ngari notake en alhamdulillah rabbil alamin e ley deede capande jeddi e ley bamako do en jetti Allah sanne sanne sakira meden jummibe fa e Burkina ngari délégation mubben fa noto en jetti sanne en jettiri Allah délégation jummido fa e Côte d'Ivoire ngari notade en jetti Allah délégation jummido Ghana ngari notade en jetti Allah leydi men ndidu mofti kanye e Douanza a fami yimbeje meden jummeke ngari notade en jetti sanne sanne sakira meden be ji oton yeso mon do Elhaj Mohamed Alassane Maïga président a fami CMSFR 3 horejo mudum mawdo kany Cerno Alhassane Guissé président Alhassane Guissé yimbe horebe plateforme Mali en jettibe sanya sanne signataire en mudum du be ngari be tawdama e meden be ngadi ballal mabbe kengan e hande fuf alhamdulillah rabbil alamin en jetti sanne sanne sakira meden rimdabe meden wombe ley wuro ngo jogiibe baale sakira meden omborinkobe délégation mubben mide yiya dum do sakira meden boni délégation mudum mide yiya dum do sakira meden djube nokkuje de fu jettama barkinama e alhamdulillah rabbil alamin hala wala tiagal hala fulbe mbi onon yettore nde to Allah subhanahu wa ta'ala nde juuri on komi mbaawi wi ande on tan min bi on bismillah min bi on bismillah fa yalla eden keba kaalen fa yalla enen keba gollen du sabu golle wawa wadde sa wana hala wada hala wala barke sa golle jokka e ciagal mum nenno minen ko woni ummade amin illa 2013 14 warde joni wanana no watta sa mudi baabe e talibabe e yibbe mubbe jitondira andondira kolondira mushkilaji dum woni problème ngaaji kewdi ana ngoni hakkunde modi baabe sani din problème ngaaji ƴuwi fu idun latono en sababu lobbo e tiidallaji kewdi modi baabe anan jogidi e kanankobe leydi nenno sa din tiidallaji kany en do Allah faabeke en di ƴuwi fu eden jogi e faaba muya mawdo no kumtiren haajuji leydi ndi e wodi du fa handen ko jidden haalde wanana no leydi ndi deejere e jam wartira e mayri eden jogi hen haala eden jogi hen kongol eden jogi hen haqqe enen modi baabe e talibabe
e yiɓɓe muɓɓen nen no dow ɗum woni ko min noddiri on min mbi on bisimilla moɗon goto moɗon fuu yo war tawta walla hoore muɗum wona minen balloto garɗo ɗo fuu yo hoore warani anda ɗum balluɗo fuu yo hoore ballani nen no ngare fa yalla eɗen jooɗo kaltiden ndaren hono gatten sa jam e deƴere kañum e gondal watta sa tabita e leydi ndi sago Allah sago mon ɗum woni ko noddire ɗon e jaafa ɗon sanne sanne e haala ka juuti so tawi wonmo mi innayna won goofi ko gaɗumi ley hen e yo Allah yaafam yaafo on yaafo alsilami fof e miɗa warta haala ka e faransire walla bamarankore jiiɓide ma on jaafo sanne e jaafo ɗon sanne président CMNSR 3 Alhassane Guité o wiyete wala mawɗo meɗen caahiɗo meɗen sanne dariɗo e wallude en jiɗɗo modibaɓe jiɗɗo talibaɓe jiɗɗo diina alhamdulillah rabbil alamina e kanko e alhaji Mahamana Alassane Mayiga inchallah kañum e mawni meɗen gorko président meɗen maître Mahamana Alassane Mayiga a faami kañum du hoorejo balluɗo en sanne jiɗɗo en tawdaɗo e meɗen kala wakkatiji ɗif alhamdulillah rabbil alamina eɗen jettiɗo sanne sanne e délégation Haydara mobbo meɗen mawɗo Seydi Sharif Ousmane Madani Haydara e keƴaɗo muɗum ana ɗo habba yera eɗen jettiɗo sanne sanne e mobbo Mamoudou Dikko kañum du e keƴaɗo muɗum ana ɗo eɗen jetti modibaɓe meɗen ɓe keɓayi warde sa ƴummini heƴaɓe muɓɓen ɓe fuu eɗen barkiniɓe e yo ɓe hoore maɓɓe ɓe gaɗan yo Allah yuɓuɓe hoore maɓɓe ɓe teddini yo Allah teddinɓe nen no jaafoɗon haala ana tiiɗi sanne sanne e fadde haala wartoyde e jungo am ɗum wonno ko joganimi on wiide on bisimilla fa yalla eɗen jiida jooɗode ɗen kaltiden kaalen no gatten sa keɓen tiiɗalla e torra gonɗo e dow meɗen o ƴuwa saabu ko warani leydi ndi fof miɗe miila e ko modibaɓe ɗum ɓuuri saɗude leydi ndi hannde ko warani leydi ndi fof ko modibaɓe ɗum ɓuuri tampinde leydi ndi ko warani leydi ndi fof tampuɗo e mayri ko foti mobbo tampude e mayri wala torriɗo koyɗo e mayri ko foti mobbo e taaliba muɗum hoyde e leydi ndi wala acca noon kam hakke jaafo ɗon haala ka e yamate en gartoan e makka ko alhamdoulillahi rabbil alamina e ambe Allah subhanahu wa ta'ala wasoni awye aw munu gulla yoro jawna kana an segere e anga kumakan te kumakan janye kumakan e fonfolo e ambe anga jamana tigi El Hadj Aboubacar Keita amba fo naka gouvernement e ambe segi ka e anga maire commune 5 anaka jama anuka bisimilla e ambu fo kosobe watara naka jama alhamdulillah rabbil alamin ambe tlaka foli lase anga nyemogo noye anga korow anga deme baw munumbe kenani kan association bi duruni saba minunye an souteni abe sanfla sans saba bobi fo bi ko ne ambe siraka nyogon soro ka kumani nyogonye ka nyogon la doniya ka fo ni jamana ni antade toro mimbe ankani an yere de kankan ka wuli ka nyogon ka son nyogonye pour que anga se ka solution soro ni koina alhamdulillah donc o de sirafe karamogo anu talibiu anu kanu baw ou be farala nyogon kan ka sika kuma donc o de danani ni siginiye ambe foli la se fana anga korokew nanga teriw anga nyemogo no de semaine FR 3 nyemogo Mahamana Alhassane Mayiga ani Alhassane Guité anaka jamakulu munu sera amaya nunu ye an deme bawde kunu ani bi an jigiyabe ulu kan shini fana inshallah parce que ani ulu jera bite ambe foli la se fana anga karamogo baw munu maseka keneni soro no de Seydi Sharif Ousmane Madani Haydara aka ciden seraya aka deme fana seraya habba yara nana ak togola ambe foli la se fana anga président du Haut Conseil islamique Mamoudou Diko aka joyro anaka timandia vraiment amba foka wale nyumando ambe foli la se anga balmake antereke anga soutien ba no de Mamoudou Diko docteur Mamoudou Diko o fana be kenen kan tabital fulankiriyaɓe ñemogo ba min ɓe Mali kono fulankiriyaɓe yo fulawye munum ɓe fulakan ani koroboro kan fo inchallah a famunen do fana na fora ko fulankiriyaɓe fulaw koni ba don ani fulaw munum sigileni fulaw fana ba fam o ñemogo ba min ɓe Bamako yan no de El Hadj Mamoudou Dikko docteur Mamoudou Dikko a donin do no togoye togonin kana ñagamini anga karamogo ba togoye alhamdulillah rabbil alamina ambe foli lase
anga karamogo baw no de Cerno Maliki nunu ani nebe nyebe karamogo chamana ya munu sera ka keneni soro vraiment anga foli buye ala ku sara ala ku baraka awbe haketo kuma ka gele ko sabe surtout bamana kan fo ka gele amma doni anga balma no de délégation association ombori o fana e keneni soro ambu fo ko sobe ku wale nyumandon ku anu deme ulu de yanga jatige wiye bamako ya ulu de yanga soutien wiye bamako ya depuis mama seka andon fo bi alhamdulillah rabbil alamin et délégation wulla ka keneni soro ambu fo ko sobe ku wale nyumandon donc anga kuma kan ko ni miye amba nyini befe amba nyini befe be ki jija aki seko ke surtout an karamogo ani an kalandew ani an kanu baw munum be karamogo ni kalandew souteni an ko ni an jera an ko kambe sirawo sira nyini ambe fero fere tige pour que benni sabati ani dunka fa ani sigi nyogonya aka seka sabati ni jamana yin kono parce que ni hakilila ni mafili toro e jamana ni besoro toro ni krekren lendo toro ni anga fama unun soro no de anga gouvernement toro ni na krekren nyana toro ni sera anga karamogo ma toro ni sera anga dine mogo nyemogo ma toro ni sera anga fantauma toro ni sera anga kiritigelauma toro ni sera hali mogo munun donente anga jamana ni kono anga dunaw toro ni sera bema donc wuli a sera amma an karamogo anga wuli anga bolo di nyogo ma folo parce que mimbe ambolo no de problème ni mushkila munum andu nyogonche anga laje anga ban parce que muskila ni a chamante ala koye a chamante kira koye a chamante jamana kanu koye abeye ntanyini nebe ntanyini ebi tanyini do fana ba tanyini donc anga tanyini nin toy kanga jamana ninta kabina ma bika bon ambulu donc ode ya fara nyogon kan ya an kumana alhamdulillah an sera ka association biduru ni saba de fara nyogon kan anyo association mogo doron de wele bi ateka fo anye bamako wele ode koso anye ni sal fitini ninta pour que o association biduru ni saba ani anga représentant munum be dugu nin kono représentant bi wolon fla ani saba anye ulu wele bla ulu de ulu kana pour que anga seka nyogon soro nin kenen kan ka sigi ka kuma alhamdulillah depuis vendredi juma temenen ka se bima ambe duwa uke de la yasini kalaw ni qur'ana jigiw ani zikru keliw antumbe ode kan alhamdulillah rabbil alamin an sera ka chien chamanke alako ke anga jamana ni basigi ambe allah subhanahu wa ta'ala deli alako ke sarakaye anga jamana ni ka seka a hakli soro anga gouvernement ka seka a hakli soro anga karamogo baw ka seka u hakli soro anga senekelaw ni anga jago kelaw ni anga moni kelaw ni anga sigi daw ka seka sigi sabati ka seka soroy anga lañini tunye ode o duaw nunun kera o sigi de kama o lañini de kama o ngania de kama donc amba ñini ankara mo to munu maseka ni kenen soro walma munu maseka ni hakili soro uku jija uka hakili soro ulu fana mimbe fara antaka pour que ambe ka seka sigi nyogona ka seka kuma problème be ankara mo fana parce que dine ni de la goshira kata se yoro do la fo kata dine ni fere dowma donc o fereli min flenie dine ni taraka togo do da kan ka seka na pour que ka anga jamana ni bi ka bo abolola alhamdulillah rabbil alamin jamana ni du baraka jamana de do nema jamana de do sigi nyoganya jamana de do kanu jamana de do cousinage no de inshallah sinanguya jamana de do alhamdulillah rabbil alamin ambe fere o bede tige pour que o lahala koro munum banna anga seka ulu sigi anna awbe haketo awbe yafa kuma koni lañini de nie kuma dun ka gele halini ka kuma kan yere aka gele ibolo jangona fora ika kuma kan fo imami simmi o ka gele doni donc anga fulakan bamana kan nin koni hakilla adoni menendo anga lañini famunendo anga ngani yow famulendo donc ambe allah subhanahu wa ta'ala dili ala kan sabati ala kanga jamana ni sabati ala kanga karamogo sabati ala kanga kiritigelaw sabati ala kanga kor darme nuna ala ku sabati anga hakili tigu munumbe anga jamana ni fe ala ku be sabati jago kelaw moni kelaw ani genni kelaw munumbe bagaw gen ala ku be sabati ala ka jamana ni ala ka basigi ala ka herenati anga jamana na alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam على أسرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما
bara in kuncele anya kuma galamani tengu ma dama la yuga ni sodia wira ana kenen kono. C'est un thème d'actualité. Ce que nous cherchons au Mali aujourd'hui, c'est la réconciliation des cœurs. Si des associations, même de marabouts, se réunissent pour faire une telle rencontre, c'est à saluer. Le Mali a besoin de tous les Maliens pour faire un Mali uni. Sinon, on ne va jamais aller. Moi, je suis dépassé aujourd'hui. Je suis très content de cette association. Et je les encourage dans l'œuvre qu'ils ont commencé. C'est la réconciliation des cœurs et c'est très important. Donc il ne reste plus rien à faire que d'encourager ces gens-là dans le sens qu'ils ont pris. Ce n'est pas que les marabouts aussi leur mot à dire. Les bénédictions, ce n'est pas rien, c'est beaucoup d'ailleurs. On a vu de toute façon le nombre de fois qu'ils ont lu le Coran, on a fait la Fatiha, c'est sûr que dans les jours à venir, la paix que nous cherchons va venir. Ani kelea ani sabati tega di ñogoma anga sigi kunye ode bi uladana bo alhamdulillah rabbil alamin ambe ala tanuka awalen mando ka fo anga ni association badodo ton bi wolon blani ko ode be akona ambe de kemeka je kan tega di ñogoma ben ani kelea ani sabati bisaka chari ani ñogon ci cugo mina ani here bi saka na jamana kono cugo mina islamo bi saka ke ñogon fe cugo mina jamana dum bi saka du dakelen fe cugo mina ani jamana dum bi saka bo dakelen fe cugo mina ani jamana dum be ka kuma kan bi saka ke kelen nganya kelen ke wale kelen barake cugo kelen ode ya anga association kan la ñini association abe ka damine depuis Mali et région Forola fukata se région Labana abela jele anga mogoba abe kono wa abe ka kuma kan kelen anga association sigilendo be ani kelea ani sabati ani ka here sama kana jamana kono ka do ka jamana ani ka toro nyoni ka bo jamana kono anga association sigikunye ode bi uladana. L'objet de la rencontre de cet après-midi, c'est vraiment inviter les marabouts à venir afin qu'on les explique réellement qu'ils doivent normalement véhiculer le message de l'islam. Parce que l'islam n'a pas été compris ni par eux, ni par ceux qui veulent nous imposer un autre islam. Les échanges, on pense que le message a été compris. Parce que le message a été traduit tel que ça doit l'être. Et à ceux-là même auxquels il est adressé. Et on croit que ça a été, le message doit être perçu par ceci. Les jours à venir, nous avons comme credo, c'est-à-dire la décision même, la raison même de la création de la coalition. C'est faire en sorte que la paix revienne dans notre pays. Principalement le centre, à partir de la région de Ségou jusqu'à chose. C'est là où nous devons commencer parce que nous sommes natifs de là et nous sommes sûrs que sans nous, la paix ne peut pas venir de là. Et là, c'est avec les marabouts, c'est avec les élèves et maîtres coraniques que nous voulons faire ce travail-là, afin qu'ils comprennent que l'islam, c'est vraiment c'est-à-dire le don de soi d'abord, et puis accepter le prochain et savoir que Dieu a voulu qu'il y ait la diversité dans la religion. Dieu l'a voulu ainsi, c'est Dieu qui nous a créés et on ne peut pas obliger quelqu'un à être droit, avoir seulement un seul point. L'islam, c'est tout un truc. Il y a tous les trucs qui se trouvent là-dedans, beaucoup de confréries qui se trouvent dans l'islam. Et Dieu l'a voulu ainsi. Il faut que les gens arrivent à le comprendre. Ambe Allah Ta'ala de wajulu min filɛ ka kɛ sisan ani duwawu mun kɛra Ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ an ye. Ala ka nin sigida ɲɔgɔn caman yira an bɛɛ lajɛlen na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.